n fɛ ni ba fila bɛɛ ka yafa n ma. A bɛ se ka kɛ nin appel in na n bɛ se ka kɛ a laban ye nka a bɛ se ka kɛ an ma appel wɛrɛ kɛ. Nka i b'a bila i hakili la k'a fɔ ne donna fɛn o fɛn la ne y'a kɛ ni ba ka lafiya de kama, wa n yɛrɛ donna ko min na n hakili la n ko ɲuman don nka u taara ka n bolo da. Ni mɔgɔ dɔw jɛra mɔgɔ ɲɛnamaw tɛ, mɔgɔ jugu don. A kɛra baara ye n bolo tile filɛ in na nka i bɛ se ka n faamu i n'i ka denmisɛnninya bɛɛ nka i ba tɛ se k'a faamu. A ka di n ye i ka essayer k'a lafaamu ka ɲɛfɔ a ye n'a sera k'a faamu. O bɛ diya n ye. Tile filanan n tɛ ka taa so nka n'Ala sɔnna a ma a bɛ kɛ Ala ta ye. I hakili to i ba la, janfa sira na. Bakari, a kɛra di? Papa. Bakari, tɛ papa to a ka lafiya de. Kuma bɛ papa. E ka miiri in tɛna papa nana. E ka mɔrɔmɔrɔ in tɛna papa nana tuguni. I ka dimi tɛna na. I ka dusumakasi tɛna na. A ka kan i ka dugawu kɛ o de b'a lafiya. Mais maman, ne bɛ ka kuma min fɔ e tɛ k'a faamu. E bɛ k'i kulo ci o kan. Bakari, i bɛ film lajɛ kojugu. Baga saya in, a nana ka bɔ baarayɔrɔ la k'a da. Ɲini ka dugu jan taara sɔrɔ ten nɔ. Halisa ne bɛ mun f'i ɲɛna, dugawu k'a ye, o de ka d'a ye. E yɛrɛ filɛ ka nin mun kɛ yen, nin man di papa ye. Maman, muso ni nin cɛ a ni ne kumana téléphone na. A y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ne ye. I nɛn minɛ ka bɔ n da la. Ne b'a dɔn papa ka sali ma foyi k'e la. N bɛ ka essayer ka kuma f'i ye k'a fɔ mun y'a faga de. Papa ye nin bɛɛ fɔ ne ye téléphone na. A ko e t'a faamu. Ko ne ka essayer k'i lafaamu. Ne bɛ k'o kuma fɔ e bɛ. N'i ye kuma fila minɛ bɛɛ ye sen don i kɔnɔ. Ne ye masiba kuma ye tantɔ. Maman, ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn. Ne fana tɛ nin ko in bila tan tant que ni ne m'a tiɲɛ dɔn. Bakari. An ye mun de kɛ tantɔ ni masiba ko binni b'an kan. Fa banna. Den yɛrɛ ko mɔgɔ hakili de bɛ fɛ ka tiɲɛ wa ne m'a faamu.
Oui. Nani Musa Dembélé va faire? Oui. Ya va patron. Patron, bismillah. Do. Ji. Bɔra mɔgɔ. Terus tu. Musa Dembélé furumuso de ye ne ye. Musa Dembélé fatura ka muso ɲɛnɛmanba de to a kɔ. Komi a ka patron de ye ne ye. Ne tun bɛ voyage la. A ka banni kɛra ka ne to la de. O de y'a kɛ ne ma se ka ye banni kɛnɛ kan a wagati la. Tiɲɛna vraiment i nana diyara n ye. Depuis ne furukɛ fatula a somɔgɔw ni sigira mɔgɔw de yera. An ma ka baara la mɔgɔ si ye. Donc o b'a yira k'a fɔ ne furukɛ bɛ baara ɲɛnama na. Musa Dembélé fatura a y'a sɔrɔ a ka nafolo muguba de dalen bɛ anw fɛ yen. A bɛ taa fɔ $30 ɲɔgɔnna na. O de la a wari tɛ se ka bɔ cogo si la f'a ka kɛ a balima ou bien a furumuso. I ni fa i ye mɔgɔ ɲɛnama ye koyi. Wallahi mɔgɔ si tɛ se ka sabaga kɔ la don ni mɔgɔ ɲuman kelen tɛ. Ni nafoloba in de b'e bolo n'o ye o déclarant tɛ. I ni ce koyi. Musa Dembélé yɛrɛ ye mɔgɔ ɲɛnama ye. B'a dɔn i b'a ka bureau yɔrɔ dɔn kunna. Awɔ Allah a ye bitigi dɔ yira n na yen nɔ. Voilà, ne yɛrɛ bɛ sɔrɔ o bureau la. I b'i jija. Non. Ouais, i b'i jija sini. A ye nin fɛn bi kɛ o. Non, t'a sini. Sini n'i taara i bɛ papier ninnu signer walasa i ka se ka taa banque la i ka taa wari ninnu ta. I y'a faamuya? N y'a mɛn. Problème foyi t'a la. Ne bɛ siran ɲɛ. Awɔ.
Mama. Bakari. An ka sɛgɛn n'an ka ɲani banna pewu. Wala. O b'a terikɛ de bɔra yan nɔ. Ko depuis banni kɛra ko y'a sɔrɔ i bɛ voyage la. A nana ne sigi kumaw ɲɛfɔ ne ɲɛna. I fa tun b'a ne bolo baara la. K'a banna ka sɔrɔ ka $30,000 de bɛ ne bolo. Pour que o $30,000 ka sɔrɔ o na taa biro la. Aw taa sigi k'u na wari di ne ma. Mama, e yɛrɛ dar'o la. N dalen don a la kɛ. Mɔgɔ gansan bɛ se ka na dɔrɔn ko Papa ka patron y'ale ye. Ko $30,000 bɛ yen nɔ k'e ka taa a fɔ ale ka biro la ko ka t'o papier signer. Bakari, e dalen tɛ ko la. N'i bɛ k'e faamuya so kɔnɔ cogoya bɛɛ la, i dalen tɛ ko foyi la. N k'a yɛrɛ de nana so kɔnɔ yan nɔ. E sigilen filɛ yɔrɔ min na, sigiyɔrɔ de tun bɛ yen nɔ. Mama, ne nin bɛnna. Bɛsi tigi tɛ yan. Ayi, ale yɛrɛ de don. Kunkolo mana jan tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. Ne y'a f'i ye ko Papa ka saya la yan nɔ k'u y'a faga de. Depuis o kɛra mɔgɔ gansan dɔrɔn de bɛ ka na ten dɔn. Donc nin yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ ye. Bakari, yɔrɔ t'i da ko la. Ne kɔni mun f'i ye, i kana taga dɔrɔn. Ne kɔni bɛ taa. O tɛ kabako ye. Nin bɛ kɛ bɛɛ ye. I ka fatu i ka nafolo lawuta ye $50,000. Ala ka maa ɲɛnama ɲɛni ma kɔnɔ o f'i ɲɛna. I tɛ boli ka t'i faga nafolo ko la dɛ. I b'i sigi k'o kɛ danayabaliya ye ko i ma da ko la. Ne denkɛ ye kunkolo ko bɛ fɛ ka min. Ni nafolo sɔrɔ an bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ. $50,000. Ça va? Oui, ça va. Tiens, là. Musaka madame. I gasikɛ jɛra kojugu. Mais ko dɔ kɛra mais ko ma tiɲɛ. N ɲinana papiyew kɔ so. N ye mɔgɔ dɔ bila n ka taa papiyew nɔfɛ ka na. Vraiment i yɛrɛ i filɛ min i ye muso ɲuman ye. I ka ɲi. O tɛ foyi ye. Mais ko ma tiɲɛ. Madame Damene. Ese i sigi cogo ɲɛna e ka wuli tan i sigi cogo ma ɲa. I wuli tan sa. Wuli tan i sigi cogo ɲana. Voilà. Voilà, i sigi. Madame Damene. Oui. I gasikɛ ɲɛna kojugu. Diɲɛ ye sababu ye. Diɲɛlatigɛ la mɔgɔ i bɛ bɔ ko dɔ la a b'i tɔɔrɔ mais i bɛ tila ka ko wɛrɛ sɔrɔ ko mun fana ka di.
I ye muso ɲɛnaman ba de. Tiɲɛna ne kun taara papiye kow la o ma tiɲɛ mais ko wɛrɛ fana jiginna n kɔnɔ mun ni papiye ko fana tɛ kelen ye mais a bɛɛ bɛ dilan ne hakili la an ni Danbɛlɛ ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ ɲɛnaman don n b'a dɔn n'i ye cɛ ɲɛnaman ye yɔrɔ o yɔrɔ furumuso ɲuman fana b'a kɔ a ka ɲi i ka n'i sigi nin yɔrɔ la. Non, n sigilen don. Ayi non n'a ye sigi yan. Madame, i b'a dɔn e filɛ nin ye i ka ɲi kojugu wa i b'a dɔn i ka yɛlɛ cogo ninnu a ka jugu mɔgɔ ma kojugu mais papiye ko in a bɛ ɲɛnabɔ wa n'a ɲɛnabɔra i ka hɛrɛba de b'a kɔnɔna na wa a ɲɛnabɔli kunba fana i m'a ye fɛn dɔ de bɛ yen ne bɛ fɛ fɛn dɔ ka tɛmɛ an cɛ mun b'a a ko tɔ teliya cogoya dɔ la I nana mun ɲini i bɛ mun de kɔ ne tun b'a dɔn k'e ye ni mɔgɔ sugu ye o sinon ne tɛ n ka danaya tiɲɛ la e taara ne ka biro la wa e ma taa dɔ wɛrɛ foyi la i taara wariko nata de la min b'i jagoya ka taa yen i taara n'i ye mun sɔrɔ yen o bɛɛ y'a dɔ de Madame Danbɛlɛ ne ma na fɛn foyi la ne nana walasa i ka se ka nin papiye in signer de ne ni signer ka ban an bɛ fara ɲɔgɔn na ne dalen tɛ k'ale papiye ko la e yelen ye nkalon ye.
baasi tɛ I b'i ka numéro to yan ni mɔgɔ jɔra papier sen na tuma o tuma b'i wele b'a sen ka d'i ma. Madame Dambélé, ne tɛ taa yɔrɔ si n'i ma papier signé. Sinon i ma sigi ni mun ye o bɛ bɔ a la. A bɛ kɔnɔ ne ye den sugu jumɛn ye? N t'i tɔgɔ dɔn e le investissement tigi o papier n tɛna siɲɛ. N'i ma signé mun y'i cɛ sɔrɔ o bɛ n'i yɛrɛ sɔrɔ. N t'a se bi wa n t'a se sini. Minɛ bɛ nin signé diyagoya la. Ne manga ne na mun A nana ni document dɔ de ko k'a signé. e document ko wari Awɔ. chef munna ma taa ni 16 machine na fo ka na ni kaye an ko A y'a signé waati min na an b'a saisi. e na kun de ne kan wani sinya Awɔ o de ye nakun ye. ne y'i sɔrɔ an ka so yan nɔ e manamana mɔgɔ de i jɛ o ka kaye minɛ Madame Dambélé, an tɛ 10 heures de la wa? N'i ma dossier signé an tɛ 10 heures la yanni 14 heures cɛ i bɛna dɔn ko mun bɛ yen. ne fana ye cɛ e ka na 14 heures Bakari munna y'a bugɔ? mama nin ye manamana mɔgɔ de fɛn mun sɛbɛnnen don kaye in kɔnɔ a fɔlen don kaye in kɔnɔ ko an jɛnna n'a ye ko kuba ka wari ni a ka du papier a bɛɛ bɛ yɛlɛma ale tɔgɔ la a tun b'a fɔ k'a bɛ taa ka na a ka na a bɛ n'a sɔrɔ ne yɛrɛ bɛna taa poliso la sisan n bɛ taa ɲɛfɔ olu ye Madame Dambélé, i tulo ka gɛlɛn dɛ. Papier i b'a signé wa ou bien i t'a signé de? Ne m'a f'i ɲɛna ko i ka papier bɛɛ ni mɔgɔ sera ma tuma min na n b'a signé wa?
Madame Damele, ne ko e bɛ fɛ ka sini ye fɔlɔ wa? Ou bien i bɛ fɛ mun kɛr'i cɛ la o ɲɔgɔnna ka k'i la? N'i ma papiye in signé i den cɛkɔrɔba bugola in n b'a faga. E yɛrɛ ma ne bugɔ wa? Tiɲɛna i kati jalen don. Mais n'i ma nin signé n b'i faga i n'a fɔ n y'i cɛ faga cogoya min na. N bɛ tila k'i den n bɛ tila k'o fana faga. A minɛ i k'a signé. Sinon i ma sigi ni min ye n b'a kɛ sisan. I bilahi si dɔɔnin b'i la mais a ma ban dɛ. A ma ban dɛ. I ye n bugɔ ko mun kama n ma fara ko in na dɛ. Wa n bɛ taa n bɛ segin ka na. I bɛ ne bugɔ o ko tɛ bila ten fana dɛ. I k'i sigi n'a fila bɛɛ n bɛ taa n bɛ na.